Aunijo. Kwanda mari ka jo sabati ambela jele ma ka urugi ka bamba ka toama. Ka wolono ka ambulo hera ani bade. Kwambi kemeni tanduruna ka mogo bela jele fo mwati na. Ka befo ka beika kumama ani ka wati. Ka befo ika chekiri na. Ka fo kemeni tan nani min nana ko nana jamakulu do de kama yoro do la ka be kuma do ma. Kemeni tan durna fle asorla nambe de la. Kulishini bloki metri kile ka soro finin tanyate. Lu bolo nodo. Nga ninde nana jinye be kama. Adlamba jugu bi sako kala te fen ba ka doni na te fen fara. Doni de dumba da. Anneni ba obi jago kala katagwe marora te yorodon le de bulu sini bloge metu kele fin danyate minu mina allame minu mega allame abi min suro sigiro la ko ka fayena ko awna balmake ani karamo ka digede be ka digede ngabali digede ngoroba ko bamana ma ti traore mi sigiro ben kafo kadaka ko kalande shaka jado o sirana koy o soforo ko re banga banto ta ko kalande bugaydo kwa gwana o taleme de menyine arabu be anta takundo anta na kuma don wa anta do na mimi na bo abulu de o ya ga jabi na ya hagli to ara de iga fo maganu mbe na kugo hagli to yoro ina de kabe kunu ko nunu mamma go sani foye foko ujago anyere ka ketala ka tla ka tonobo anyere ejume ngo ejume ko ma jalagile o makadi mandele nga ma jalagile makadi mande nga mande nga yere funo ngi yere yin ko yana nga ma jalagile be mande antu nyini ka do u jalagira munde kama u jalagira kunde o nanyu jalagi kundo kuma dola amina ma jalagile do hinenne ka soro olu te ma hine mine ta e koy o ngoni kalande buway na bora ni jalagi sray na to Allah fi yo o hayda delay ko kalande bajedo on nga bawa ngo on nga bawa mo ne te ta donde nga ba ko ne ka bene ga nyeyeli ma ne mi ya de re ngo ka bene ga nyeyeli ma nga ba sirani ikodi ngo nga ba sirani do kana to be ga mede ngo ni ba la kale ro mi kana to be ga mede nga wuli bali ko ne tawmbulo nga an fono ma so mi manyana maya kono atogo e ko sami na wata na ni ba fo ibi simi ni igode ya kateme niwa ninte magonya ni madele ga magonya ninta magonya tugodo ni na magonya la were ma ai ni ma so ma kible ko rokema iga karamo ke ngwa ga sigida alimami aga dugu ma bonya ne mbayin ko te o abi fo mi ma mara ko menu mboro na ku mara le ay ku ati suro dugu ra karamo ko te akoti ga nguru la kuma ba te ba aga doko bede ga kwande se ka do kuma na
nama janyina nga makoro fe ko kuma kanya nyongri ninga ambulo fla dango fulo boku da jisi nango ka jisi karamo ko fanga wala de ko do na fo ko jibo ko ya senta ko ya bota o nga karamo ko iko ne make ma o ma yeni be ma ila ko do je mo ko ma ko ro de na ko jigo ni te o nga ba hin nga ko jigo ni te bo du man yo ko koro jme ne bala karamo ni mo muso da mo muso ya fo de ikana siga ba fi kanga ma koro ya fo ko do ya meta karamo ma fo ngone be mi for yina ngo ya to ya de o ya nga yeta e ga ban karamo bulo karamo jigo ni te bo du ma ka daga ko fembi du ma ni mo do ni sunya ma ka de han hono ni nyana ma julbi ga nga balo ko ko ni yo lo kelengele olu ba fo ko olu nu nyo na million bi ga bulu on julu ko lo ko olu bi ga bulu on julu ko on bi ga bara ko la ko ni na bo ko na to karamo nyeta be ma koro ya so do ni se bana wa ngoni se bene ndo ko ma nyemi fi le muru tige ka do ngebe kwanye makoro blogo dago sini makoro kanye kwango makele damba kele siba ambono de neso kona ya dong ka buguna tige ka dansigu do ka danwulu do karamo ko ka sira faro chamando kona tlala ko wa ko keta ba nyire de anganga ko yi ko anganga anga nyumanke anga jimantu anga kodo anga antle anga bara anga do ko maya ni anga nyanda afanya wanyade do ando fibe karamo ko ni sira yoro dugu jamakulo kera kasoro itafo ngantafo usigilembo isgeka yoro na be ngo nyini ke o dugura itado itafo ni ya sele kelema ni ya sele nyambu jama ni ya sele do de kana jigala de aduzuka nga kenya ale tule memina ngoko ko ma sinvo min to ba ni hakini kwa be dusukunde ne kambale ma ale ko ne ma e ma an fo ma olu fo ma fo an si fa ma abora minu mbolo ka sama olu yere fono ma fo ku gango olu ko mi u ka jini bogo ni tasma ko de kuma ka ko ma sinfo ngwa fora ko e igana siga mi na le muru tiga ka do kele fama de gango ya ne ko do da zuko na pente e modo ma ko cha ba fora cha ba jeme ko te fora ni ko o kama ngoni mbede bina ba ni mbede ba karamo minu ngotu kana foko kede ai ni foto ko itifa to kono na dibira fede ka cha bete dibi ko ba ni ko fle ka cha korba mu yi ya fe minu ngota on na le men am tade ma wora tade am wan tade ko iga se ga famu da kunu ya kele jama kulu dunon na ba ma ya fo chugo yi kono na ga akameti ya fo ko chugo yi kono na ga
kamakaw do wolofin do bemba tiɲɛ tabaw do n'o bɛɛ lajɛlen y'i kɔnɔ min tɛna k'i ma kɔnɔ i bɛ se ka ɲin ɲɛfɔ manden dugu karamɔgɔ ko wolofinden ni wolofinden tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ min na diɲɛdenw kɔni kɛlen bɛ ka fɔ cogo wɛrɛ la hadamadenw kɛlen bɛ ka yɛlɛ ka t'u sigi fɔ sanfɛ u to kulu sanfɛ sebe sanfɛ ka to ka anw lajɛ dugu wa an bɛ dugu ma yan o siga tɛ mara wolofinden ni wolofinden sɔrɔ la hakilitigi ayi ne ka sɔrɔ fana bɛɛ ye dogo ye na kelen tɛ tobi ne ka so o ka ca san 20 ye anw tɛ nafin don o ka ca san 20 ye ne kan tɛ nin karamɔgɔ ye harijigɛ nka k'i to faso kɔnɔ a dɔ de k'i ma caman sɔrɔ karamɔgɔ a tɛ ne bolo dɛ wa fɔtɔ kana k'i ma juguma ye karamɔgɔ n ye kali ye bulondaw la caman ne tɛ bɔ n'i ye kɔ ka cogo karamɔgɔ i t'i denw bila u ka taa somaliya la ban ne fa i t'i denw bila u ka taa somaliya la ban a bɛɛ bɛ ka kule ni kɔrɔwari min tɔgɔ ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman o foyi bɔ a ɲɛ hali n'i y'a sɔrɔ a ye ɲuman kɛ ɲuman ye ta kɔni cɛyara sinon a y'an ka foroba nafolo ta ka t'o don n'a tun bɛ k'o kɛ ka satellite dilan jɔli kalan Côte d'Ivoire bɛ basilique jɔ don min na n'a tun y'a kɛ ka université jɔ ko ka fɛn o fɛn ɲɛɲini bi tun b'a sɔrɔ wolofinden de tun n'i y'a sɔrɔ bi ko an bɛ ka boli irisiw nɔfɛ an bɛ ka boli lamɛrikaw nɔfɛ ko min bɛ lamɛrikaw bolo n'a tun bɛ Côte d'Ivoire fanɛni banɛni wa ɲɔgɔngoɛ wa an tɛna ba hali arabuw ka jihadi ɲɔgɔnna na ka tila ka sigi k'a fɔ an bɛɛ jɛ don cɛ dɔ fɔ tun bɛ ɲɛfɔ o don de ma o fana ye dimi don an na a taara o ta k'o ɲini ko ala la fo ko basiriki a ye dɔ kɛ ɲuman na ye juguman fɔ an ka ɲini maa wɛrɛ tɛna kɛ koyi ayi i kana sigara fewu layi Sɛk Umaru Tali nɔ cɛ tɛ bɔ kɔkɔ cɛ tɛ bɔ ba kɔ min bɛna dilan yan Amadu Kɔrɔba nɔ n ko cɛ tɛ bɔ kɔkɔ cɛ tɛ bɔ ba kɔ min bɛna dilan yan Alpha Bori Bari nɔ Futa n ko cɛ tɛna bɔ kɔkɔ cɛ tɛ bɔ ba kɔ min bɛna dilan yan awɔ Usmana Sogoto nɔ Boko Haram filɛ min cɛ si tɛna nin n'an bɛ wuli k'an jɔ an bɛ wuli Ture Manden tile bɛ fɛ Mori Samori Ture maaden minɛ Samori bɛ kana maadenw suɲɛ ni ka to falen nansara marifa la saralɔ ka sɔrɔ ka kunkanɲɛ 12 ni kunkanɲɛ 10 minɛ nansara bolo ni ka nin suru anw kan n'an ka kunkanɲɛ 1 ye ka tila k'i jɔ an ma ko Samori ka ala tigɛ wa Samori ka ala tigɛ Kufa ka ala tigɛ o kama Kufa ka misiri la duwawu bɛɛ bɛ bɛn ko fɔ ala ka silamɛya jidi ka kafiriya nana kafiriya mana nana n'o duwawu ka misiri la kɔnɔ ko namo k'an buramuso ka kuru ta sa an k'an sigi bugu kɛrɛw la an k'an kɔsumɛ bugu la awɔ an b'a dɔn koyi dɔw bile jɛnya u b'a sama ka s'a mɔ dɛ u bɛna sama ka s'a mɔ nka tɔnya yɛrɛ ye min ye Manden kunu tɔnyaw ko tɛ dɛ ko Manden kunu tɔnya na i kana siga o la so Manden kunu tɔnya bɛ yen Manden bi tɔnya bɛ yen di fila dɔrɔn di ma an ka taa fɛn na Manden anw sɔrɔla k'a sɔrɔ aw nɔna wa ne bɛ sɔn k'a dɔn fɔ aw fana y'a sɔrɔ hali a ka mɔgɔkɔrɔw de nɔna ko fantanjo tɛ kɛlɛ la Manden ko fantanjo tɛ kɛlɛ la Manden nin kumaden bɔra min jɔnni nin nana an tɛ nin tigi ɲini joona an ka nin dɔn nin ma ɲali kuma nati nin ye koyi nin ma hakilitigi kuma nati nin ye koyi nin ma dɔnni kuma fɔ nin ye koyi kuma min ye nin fɔ an tɛ nin tigi ɲini awɔ nkalon tɛ diɲɛ kɔnɔ nkalon min ko fantanjo tɛ kɛlɛ la
manden kuma bali de fanta jobe fo manden kuma bali de jobe ko ga so e na kramo ne nunu ya on ne kan muso ne kan ga makoro ne kramo ne mo fra ko kan ne de ku ga se ga fara ko ninti fara fu ka olu ma do ku ka Allah subhanahu wa ta'ala ga dimi sera ne ni ma do na jemi fosi dine no ko hala yi ga ko to at mista ya koro do ka sem koro to fa ibi siga du ko ga mo do ba ka o ya an ga ma ya kono na ya fo ala yere ka ta dimi do ko ganya ma fo kenen ko dana chama ka fajiri karamo ngu ko dana chama de mata ngwa be ke ko ni club bena do ngoro no ko ya club e kanga mi do dongo yi ma te fie ma ngando de na bebe fie ba ko fie mi te kulunto ata kono fondo ko ngum bugo tigi sika ni ya ko lo kulo ta kulo kono feta digi teje aro bile tiya do mi matigui c'est kuma la kadaka karamo itu famana ka minu me itu ye minu me tuko werala iga nyini ni ret ma se minu ma karamo ko iga do ko dabna do achama na biye de bina do achama na biye karamo ko amate ko ni ciye juru ko Allah se ba ko to do bola mande de ci bu se ro so ba ay nunun tere nen ni gala nunun tere lu ci se tiget lefe ga barati ga sufe e karamo ko bana gam bamuru ay o jote kelela ga bi mane benga de umblala de a jamakulu famba yolu korote ku bedo de ko mande hagili tigi ko de nyon so mara ko mara kala zo to ko di ko kuma kele na abutla ga faye ma ko korote ko dara mane cho karamo anya bi da nyanga domna ani karamo ko baro ko ani karamogo ka ɲɔgɔn dɔn kɔnɔ karamɔgɔ ne kɔni bolo jɔlen bɛ yɔrɔ kelen de la wa ka tila k'a fɔ n ko n'an fɔra kɔ ni tile kɔnɔ m'a fɔ n ko ne bɛ ka min fɔ n ko o y'a tɔɲa ye dɛ e baba moro ka kogo koorilen denw ba maliba denw ne bɛ ka min fɔ a ye ne m'a fɔ n ko nin y'a tɔɲa ye ne ko ne ye min ye i ye min kala i ka mɛtiri ye min f'i ye i ka malimu ye min f'i na i ka maîtresse ye min f'i na i ka malimatu ye min fɔr'i ɲɛna balimakɛ n balimamuso ne kan t'o ma nka ne bɛna min f'i ɲɛna nkalontigɛla de ko ne seere bɛ ba kɔ o tigiw ma sako ye olu bɛ balo la n'i tɛ cɛba jitɔ ye n'i sirannen tɛ ne ko i t'i kun wari bɔ i ka nin dɛmɛ kelen ɲini k'a se maliyɛnw ma i bɛ min sɔrɔ a la karamɔgɔ n ye kale i t'a sɔrɔ karamɔgɔ e ka wuli ka taa ɲini wa ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna yanni ka taa ne m'a fɔ n ko ne tɛ n don dɛ nka min y'a fɔ ne ɲɛna karamɔgɔ o n'a sigira de u fila kɔmɔtu kɔnɔ ɲɛ yɔrɔ kuma t'o kɔnɔ babamɔrɔw bɛ minɛ don min na min tun ye filimu ni acteur ye n'u tilara k'a yɛlɛma k'a kɛ bandi chef ye k'a don a ni da la cɛkɔrɔ Bagayɔkɔ wolofa
o fana wolo fa cɛmɔgɔ bagayogo min yɛrɛ ye cɛkɔrɔ lamɔ ka kɔgɔ k'a kɛ cɛ a ye lɛdu ta min ye k'a bɛ t'i tɛgɛ da balo bolo kan a ye lɛdu dafa o cɛkɔrɔ balola ka a ma te de sigi nka i b'a dɔn cɛkɔrɔ fana ni ne n'a tun ye ɲɔgɔn karamɔgɔ ne tun bɛ min f'a ɲɛna e n ko n kɔrɔ e fana fililen bɛ ni yɔrɔ min o tɛ koyi e bɛ k'a lajɛ k'i ni minnu jɛra k'olu ye silamɛ gɛrɛgɛrɛw ye k'olu sera ka nin k'e la ka bɛn mun ma non e bɛ ka ɲini yɔrɔ min na yen kɛ e fɔra kira kɔ e tun b'u ka kira ko min kuma mɛn e to hakili la k'a bɛ fɔ Makan de fo Jeda fo Madinɛ ta kɛ ayi yen tɛ sa karamɔgɔ a ma kɛ yen yen kumana ko yɛrɛ tɛ ko in kɛra Jordani de ye Jordani a tiɲɛ n'a nkalon bɛɛ lajɛlen a kɛra Jordani de ye i bɛ n kɔnɔ don n'a nataw la n bɛna a tigiya gosibali bɔ k'a d'i ma ne ye san 5 kɛ n bɛ ka sini so n b'a bɔ yen k'a i bɛ yɛlɛ ka taa sɛgɛsɛgɛ n'i fɔra tiɲɛ kɔ ko n ye n bolo don siyɛnni na k'a di service garantie ko ne ko karamɔgɔ ninnu ko tɛ na ko ba degunnen bɛ kini kɛ n'a m'a to ninnu ka nin kɛ a laban aw yɛrɛ na sɔn k'a fɔ ko n jo tɛ kɛlɛ la dɛ a y'a to u ka nin kɛ u se de ye bi m'u bila nin na koyi na ne de bɔra yan sa dɔ la kuma dɔ la yemiliden ni ka taa n sigi i denkɛ kunkolo gɛlɛn don ɲininikɛla in de don dɛ ne kɔni bɛ fɛn o fɛn ɲini n ko ni ye ne kɛtɔ ye k'a ɲɛfɔ o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ yɛrɛ la ne ye a dɔn ka se n ka dɔnni bɛrɛ hakɛ ma karamɔgɔ o sinisigi kɔnɔ n ye 2 tɔnɔbɔ koyi hali ni fɛn ma sɔrɔ n ye 2 kɔni tɔnɔbɔ arabu ka nbamuru talen ko ɲɔgɔn ka ma diinɛ ko in na a mamadu ko tiɲɛ na nkalon bannen kɔfɛ san 26 misiri fɔlɔ minnu jɔra o misiri dɔ de b'o o ko Ganso misiri in bɛ yen misiri in bɛ maa 20 tɛ se ka to a kɔnɔ nka sini arabu bɛ ka miliyari de sara hectare dama dama nka o n'a ta bɛɛ o degunnen de fana bɛ ka parce que sinuwa k'u bɛna misiri ci ka arabu de yɛlɛma sinuwa ko gana ka jɔ ye bɛnbakɛ y'a to cogo karamɔgɔ olu tilara ka na tiɲɛ dɔn ko ja misiri kun fɔlɔ ni si tun ɲɛsinnen tɛ Makan na a y'a sɔrɔ Makan tɛ yen misiri ninnu ɲɛsinnen nka kuma tɛmɛ misiri ko tɔnɔbɔlen kɔfɛ an sigilen b'o la karamɔgɔ sibɛri kafew ordinateur bila yɔrɔ i bɛ se ka moto premier na deuxième dɔw kuru ordinateur ni taara o fana ye diɲɛ wɛrɛ ye sa arabudenw sigilen bɛ kuranɛ karilen b'olu tulo la k'u kun jan k'a sɔrɔ u sigilen bɛ k'u bolo da min kan a bɛ ka sisiya sama wolofin kɛtaw ka ca minnu bɛ sud-africains ni keniyaw i b'a ye olu bɛ fɛn minnu kan ani anw fana tilebinfɛmɔgɔw bɛ min kan n'i tun donn'o sibɛri yɛrɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛkɛla ye i bɛ faamuyali ba sɔrɔ karamɔgɔ komi dugu kodɔnnaw bɛɛ bɛ sigi o de baro kɛ an taara sibɛri kɔnɔ i ma nin ye wa an ka taa fasogo min b'a la hali n'an t'a fasogo an n'an fasogo an taara ne ka bilasiraliba taara bɛn keniyɛn dɔ de ma keniya kan ale yɛrɛ ye ne dɛmɛ fo an selen kɔ ɲɛfɛ a k'a ye keniyɛn don min na cɛ ko ka sin ka n diinɛ ni ŋaniya bɛɛ tigɛ a rɔ don ka d'a kan ne delila ka tile 4 kɛ keniya aéroport la ko maliyɛn tɛ to ne tile 4 n b'u ka aéroport la u ka ji bi b'a fɔ k'an ka pɔnpe ji ka go i b'a min k'a min ka welege bɛɛ la karamɔgɔ olofin dama dɔ bɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to ko ne ka yɛlɛ
ko nga ko yele ni baji folo ko anga ni to ko de do ya wala ayolo dula akilalo la ko kondo ko bon ko jumen kadne ngo bon ngone fo ngadi radio de la ko mo ya suro aya hagato wala o ya suro radio bambulo téléphone ka sanga min internet la men ni mo be kuma la on te nyedo la ceya aya ayugo ko ne ka anga radio do to ko se radio mi ngonen to na ni jo ne ni ko ro la do radio je la fo kada ka mi so se be chugo la ona ni jo to no se ayo o bara o ke ka badro bo do ne tulo la ono na emission do damne mo be ka weleli ke do be weleli ke ko fa do be weleli ke mali ko ne ko chema nga ka weleli ke chuko ira ko o saldu bi sani o kredi bi sani go joli ko dala duru ngo flaken ko ka chande ko mi ka kuma ko sini ne ngo ayo aya ke chuko ira na do non do na nya digi paw alikadiya ngo alikadi ngone ke soro bi ngo sebe jarano de kafo ka baraka ni gon karamo do re do na kene ga ne jume ne ko ngo awni nyan kuma awni yen kuma awna ka kuma o ka be kuma ma wati la ma be la jini akari go mi sele ko dala ni kaba guru yende ama be ma bangale ko ni yesimbo mbado ko simbo kili ko ki danso bangale ko ni nga bamana nga ko ni sebe ko ngozo cha manda mela nga abi washi do ni be ka beti se ka wuli nga ga bana bangale ko karam ngati boygi yera je faye ba neko be dina mengele na de kadaka ika kuma nu amunye be dina mena wona be dina mina bemba ko na fregira kona nyaga mina kwanga be la jele sebe polo kwanga sigi kele ndema o kele yemu o de to ko maya o woni be maya ko maya do yin na ceya kam anto be na ko baro ko ni jara go baro jara fo kata sogono baro do ani alikadi amora kanjo ngai go malide o ay jo anga alikadi deme nyamakala do nga deme koy o wa malide we njabi anya alikadi de alikadi ko sebe jara ro ngo alikadi nandura barola afodona natawla nene kigando eda ana songa sero so alikadi ako fona tigite so konga ngo alikadi ngiyel laydu tan laydu ga gele de ngo alikadi nyama kala yani horo ya ko tengol laydu ga gele ina sega sta sero la alikadi go fona tigite ayo sinote bamana gole gadi ang zebe ke metri ako kale ya kamsa kana tarabu anga dugura gwe gadi yisi ya dama anga dugura ki ni da na ci ba ki ni da ta ni da fa ni ka kana ka kala do al gadi ko ni anya teriya jange o watila kramo anne be ga sansa la ke teriya la nene nene ensembo rola ta algadi na ego kramo go bana kadi mo fo go ni rekadi ay reka do famille sixième ida sixième ni nyere na ku nya chigambo na boka baro on ngo algadi
ngomina yele sunna ngam mi fega ni yele labbi comme abi bawde fe shufela man tado abi be erma man yade watula ngomina yele jega foka tumaranke do ngomina alloje ambi hadisa kurat daye anga nyuan ndosa anga do ni ya soro baron nu kawo wa bedda mine yoro trani ngone ta bedda mine na adoma jade dum lendo baneni wa faneni wa ala ki jole jigi dum golo jigo kaba golo kan e kelende reka anga faade so kaba ko runga bo sa de jole mi na bela on ta de ni no tanto a hagilla ki haydara kam mai tanto a hagilla ki bi tijaniya de bolo ko raka tanto ibiti jo buye haydara kerefe tanto ko yere ta do ke mami ngo e kramo kana ko ne ya nyo nga ne bisa ngaba ngana ko ne bade malion aw minun tulo bene kana jega polan wati na akiro na ga ne fantan na ni jega ne bisa ga ni le do aw bela jega ngwat atloma jole mba balma ke min kana yini ngali min bembulo kala de yini ngali do dige de yini ngali do wa doni de yini ngali do wa yini ngali min do kabine fitini ne be yini ngali kenyere na nyere la ne ko ne hakili ma sika jabe so wa ne fura ngali ba de malien be anga janga nyon la sra ya zoro ne de filila wa o ne ka miri chuko de filila ko ye go ami gana baro min ke jega fo kana ni ere klemi damma on tungara mo doroni be wele ni ke on go kuma baroni asigire me on tungara mo de yewa u fo chugo warala baro en sigile be malion de min nega hamadi yangadi ni yen babi don toma wona ki ma ngo yankadi no doye 2005 nga e shini sigini jenga na fulo ko de kanko mane gana jegi ga ado karamogo dobe Egypti ko sila ni manyina togola de sila o de weleli be ko bamana yeni ni ngali min bla ni ngali nya timado ni ngali na famado ga imaye kabiye ni ngali bla ko baro tigera ma siga ko ni ngali jabi madala nabe suru mabule ira te boy kam bla tra karamogo o mingo kwale biga ka master dla osa o de kuma kai o karamo ega alkadi kamebani alkadi min te taki seli tahiya alkadi min te seli resuna na fadana musa jabu alkede de flaga ko jamaay bu nga baroke aka na ga baro tige bamana men kuma mun fo nu ye ko donc moyo mo rabi to ko donc kuma kono kiden ni ngali ko ni te ko donc moyo mo ni shi ko roba kuma ni shi ko roba ne hage ato mo ko do ya baro bi ga keni malion de wo be baro bi ga ko mo ko ese kabine be jega fo lamena mission tungara ke ko ne de la ka mo bi to mali ko no ka woni ni ko hal ni mo ko fi la ka woni ni ko lu ba te ne bi la kana ni ngali ke ga mo ko ka baro la ngo alkari ma yera la ne ka jeli ba jara ni jeli ba ma e fo de madi nye ko no ni tapo itafo nganta no bora mo na bora jewo jera na tunu na miryo itafo nganta algadi iye jabi min ne ga kuma na o ye jabi doye koi wa o ye alkabi ga jabi ye wo ye tiye doye de wa eni nyona mi ya famu onyema o ye olu funo beka tiye
ngara fibi ka kuma fa ngo alikadi de ka tinya do ani minu ya famu alikadi ka fa nga alikadi oni ne ka tinya o bi bo nyogo ma de kilonte de itmene de nyina ta ni na ko nga eti ka bo ka kuma ne no na o alikadi ngone rabia ne e bora kan minu mbe fo kuma yere bori da o e do ya ma de alikadi ne ne che kuma ma so be ma ni ne ko émission bi ka ke an malion de o bi abi ka kan tumara ngori itmene de nyina nga jabi sina bo alikadi ne ka jabi sina e tente amma sunu ya ka ke tayi ani tente mina kele kono ani tayi rete nyoko nyesira la kuma nyere fo ko te ko malion de bi welele ke o malien te wo mali kono mo ko te welele ke kuma ento sina kuma mbe mu no ne ko ni aw ka émission ni la me minu mutuma am bi nya fam tan na ni bebi ko wele je ko sa teriyo mine barake nyoko nyon nga ni jega fo ba ni émission bana net tugule mi to jega fo la minu fona be mali kono tani ne ba yi jogo kele comme on appelle son kele ne ba an be la olu chama jama famba yere ne na o de sigle do fanga to mo na ku bina yini ala do fe no mo ko be bangene na dla o bien na be ko ni jaba jide ongo alkadi kabine ga demiseni akono ne ko ni yo jete ne ci ngoni ko kero nyema doro donc o be ga yini ala mi fe o tanga masake o yanga barake de ni sigle ko ne ga mawo ma ci ga be sa wona barana yi ga barake de ngok mani mo yo o nyema amunu mi ko fe ay jo anga kuma ni doni de an chaman bora ka se yoro chamana be an ba do an sera e dugum an be kele o isere o mage basire e muye no na kera mari ko demisenu mi se ga to na bokko aji tigera na sigi muso ko e non mata dango bota kuratna ko fere juma ba mbulo amunu mbora ka tan sigi tuma ne hakila an wa keta kan me minu mi malla olu mana na doro alaka sutura alaka wari bo asigile ka alaka aka mingi ke fenu jiye alaka na je aka muso bi wolon flani flala alako kanye ni shegni hamaulla bonyaye alako kanye ni sherifu usman madani haidara bonyaye alako kanye ni yaguba dugure bonyaye alako kanye ni mamudu digo bonyaye alako kanye ni suala baya haidara bonyaye alako kanye ni umar murutigi bonyaye babito nga janfa de bonyaye halli ya soro ko classe di galaw mané dogoni faraka ne reben dogoni faraka ko alako kanye ni may watra bonyaye o min burande ko non faraka ko alako kanye ni ablay goita bonyaye babito malien sigile meninde amunu fona metunga fe na fona ye telephone ta doro ayo alaka kiti alaka tanga alaka harjigo foni alaka aka sorota chani patron sai ni patron me den ay ngo ne ko mbolo ne kuma ni ntem mo nya ko so de anda lo janga do yen ka fonga nga loje anga do yen ma nyama ko suno ambe ni mbolo mi ka ni tanta yoro ja ha ambale magero be sigile Israel ado to ko ijara aba be Israel yoro na da be Israel bora ka wuli ko bamana ye kuma me fo nyedo pakised na bamana ya fo jama kulu min jara bado na ati se fo ka fo malien na ko do ko o fara le mo so ko ba mboto kuma na nguma ngodwa u ne ba ye flade ko rote ko ne ko do u te nyede flade kelembe o etonya de mindi to anyema ga kelembe ki bolo ko rota na no fe o te fuyi ni ibera rabu la ita mo maso jara ko krengere ngana ale fle Israel yoromba ko tlebi goya ki ba ko na provelan ko nga ku ga doni ke la do de fle ka ni ke ko ga sheshi do labo o fe sheshi ni a shewte shi te ku farla shi kilingilingilingili ba ko amba ko shenu ma ko shenu to shi kilingilingilingili do ko ngo bi fay ko mi sheto ka daka
olu ka sɛ mana si tɛ i b'a fɔ yɔrɔ tɔw sɛ faga k'o y'o dɔnni labɔ ale yɛrɛ filɛ baara kɛ o sɛ mara yɔrɔ dɔ de la min y'o bɔ tɔgɔ ye dɔn samina wa ta sango jara ne kan bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de ma ne kan bɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw de ma babitɔ maliyɛn bɔra k'i juru o tuma e dalen tɛ duwawu la wa kɛlɛkɛ marifa jumɛn bɛ silamɛden bolo ni duwawu tɛ kɛlɛkɛ nbamuru jumɛn bɛ silamɛden bolo ni duwawu tɛ kɛlɛkɛ bere jumɛn bɛ silamɛ bolo ni duwawu tɛ n ko na kɛ jɛ ka fɔ sanfɛla ye yan dɛ sinon Layise Umaru Tale donna an kan ni min ye o tɛ duwawu dɛ Alifa Bori Bari y'a lamaga ni min ye o tɛ duwawu ye Usumana Sokoto ye min kɛ n k'o tɛ duwawu ye i ye maaden minɛ Samori ye kɔni ka maadenw suɲɛ ka t'o falen marifa la sara tubabu ka tun tan ni fila taa minɛ ka n'i jɔ an dara ni bolo ɲɛ kelen ye ko Samori ka ala tigɛ n'o tɛgɛ ma ja jɔn tɛgɛ fɔlɔ ma n'i jɛ filanan n'i jɛ tan ni fila min b'a fɔ ko Samori ka ala tigɛ babitɔ i tɛ ba nɛni dɔn i tɛ fa nɛni dɔn a ɲɛjɛ kan a dédoyenne n'a dédoyen bali u y'a bɛɛ fɔ jɛ ka fɔ fɔ ne yɛrɛ maloyalen ko u kana na ba nɛni médaille d'an ma internet sanfɛ dɛ k'a t'a to ten sa alikadi bɔra k'i yɛrɛ de i yɛrɛ seni ma i bɛ jigin kɔnɔ ka bɔ groupe kan han vraiment an y'a ɲini i fɛ i kana kuma tugun k'i ka hɔrɔnya kama komi a taara an ka so a bɛ n fa dɔn a bɛ n ba dɔn a k'i ka mɔsiya kama a k'i fa yɛrɛ kama kana kuma n ko alikadi a ma se nin bɛɛ la ne kumatɔ tɛ n y'a f'i ye n ko alikadi fana don dɔ ni alikadi bɛ baro n k'a ma n ko alikadi n ko ne ye cɛ dɔ ye o fana ye kɛlɛ ŋana dɔ ye dɛ non n ko ye ne denkɛ den non a bɛ labɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo o cogo a kunkurunin n'a jamajannin n'a pɛnpɛrɛnnin n k'o b'a bɛɛ kunu ɲɔgɔn fɛ alikadi ko ko Simo k'e fana ka kaba mɔgɔra n ko non n k'o ye n ka dan sɔgɔ yɛrɛ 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 n ko n ma surun ɲɔgɔn kan ni se alikadi n ko karaki de ye koyi alikadi ko maliyɛn don n ko maliyɛn don n ko alikadi o cɛ ne b'a dɔn don min na ne y'a dɔn Umu Sangarew ka dugu de la k'a sɔrɔ misi mara yɔrɔ min bɛ Wasolo o directeur tun bɛ sigilen ye ko misi tan a nana jigin o kan de ko ɲɔri bi a bɛ bɔ ɲɔrɔn de san a tɔgɔ ye ko alikadi wa kabini ne dara ne ka alikadi tɔgɔ mɛn a fɔlɔ de y'o ye ne bɛ bɔ Mali kɔnɔ fan min fɛ tɔgɔ in tɛ yen ne ko ka bɔ min a ko ka bɔ ɲɔrɔ n ko ka yɔrɔ ka jan ne yɛrɛ mɔkɛ bɔra ɲɔrɔ de ka an bɛ fɔ Bɛlɛdugu an ye baro kɛ an mɛnna a ye min kɛ Tali ka so a bɛ kalo ne de b'a ka tewu nka n bɛ se k'a fɔ n'a ka kɔrɔ ne ye kogo minɛ n ka ju don ayi karamɔgɔ ne bɔra yen nɔ ka taa Wojinɛ ka taa san baara kɛ yen san kalo 12 2023 an ye kalo 9 baara san tɔ tora kalo 3 olu ka cɛnin kelen dɔ bɛ yen o filɛ ka ne ta jaw teri de ye alikadi ye ko a bɛna ne di u ka misi gɛn ka bɔ Yanfoyi la ka taa Mɔrɔ via tile 50 a tɛ ko ka d'a kan ko alikadi ko k'a bɛ mɔgɔw sara 24 alikadi ye kuma sanfɛla fɔ ale ye alikadi ni ne kɔrɔkɛ ji de jukɔrɔ olu bɛ su bɛɛ t'u kuma kan alikadi ma kuma don ko karibu ye n'o ye ne jaabi alikadi ko an bɛ sara 24 nka 12 bɛ d'i ma Mali la o y'i ka dumuni sɔngɔ ye n'a sera Mɔrɔ via 12 bɛ d'i ma ma ɲɛfɔ nin fana ye k'a ta wanaw bɛ balo cunno la cogo min na ne ye san kalo 12 min k'olu fɛ yen 23 san tɔ tora kalo 3 ale bɛna taa ne di sisan ka ne yɛrɛ kɛ ka n yɛrɛ sara fo ka tɔnɔ bɔ ne ka 1000 cɛ f'a ye a y'a labɛn nka ale ka patron ale ka fournisseur furakisɛw la ani marifakisɛw la ale ka fournisseur ba ale taara ne di karamɔgɔ o nana an fɛ sɔgɔma k'a bɛ foli kɛ ne y'o ye dɔrɔn ne y'a dɔn ne da giriya ne ko ne tun bɛ te wuli ka di alikadi ko alikadi de filɛ maa min b'a ɲɛ o fana ye motikaden ne gɛrɛla o la ne y'o ye ko karisa n ko a ka ɲɛmɔgɔ nin k'i b'a dɔn k'a b'a dɔn k'u ye trafiqué non k'i ka wari ko mɔgɔ donnen kura bɛ sɔrɔ yen hali n'a sera dɛnɛni n'i ko alikadi k'i ka wari di ma k'a b'i ka wari
mais ale ko ne ma ko a bubu de ko a tɔgɔ ba mi ko a bɛ bubu ne de filila ne b'o nɔfɛ ɔ an ye siɲɛ fɔlɔ kɛ tile 58 nka ne ka san baara ma dafa o ye 1 fɔlɔ est ce que ne ka baaramɔgɔ ninnu b'a kalama k'a fɔ ko 12,000 de bɛ d'an ma ne t'o yɔrɔ kalama n'olu b'o kalama ale k'a de ko an ka segin donc ne bolo an bɛ segin n'an segin dɔ sera o ne segin an bɛna lajɛ a bɛ kɛ cogo min na an segin nka an taako fɔlɔ ko bagatigi solo denmisɛnninw t'ale bolo jɛnini kama cogo ne ye ko dɔ de jira ale k'ale ka baara la u wasolongaw ka misi an nalen ne ka na ko an tɛ duguba kɔnɔ maa ye sa nka ne duguba min ale ka de ne yɛrɛ na cogo cɛ ye n kɛ gawuye fɔlɔ nka ne taara ale ka de ka so a y'a sɔrɔ ale ka de ni sinuwansi bɔra tafe n ko t'a fɔ patron ye ko u b'a fɔ ko bamana a taara ko bamana k'a ma dɔ dɛ ko misigɛnna dɔ wa bɔra kana ko yali ko ne ye misigɛnna dɔ ye n ko misigɛnna dɔ i b'a fɔ a ye ko bamanan ko k'a mago bɛ o donna dɔrɔn ani turuti ni muguba girinbatɔ bɔra a ko ma sigi ko ye tɔgɔ min fɔ nin ye ko bon a bɛ komi ale ka de ne ka faamuya na a bɛ komi i sigila ma k'ale ka a ko an ka to tan ko nka ko n kana tɔgɔ nin fɔ yan k'a dɔnnen bɛ ni tɔgɔ min ye a k'o ye bubu de an y'an ka bɛnkanw fɔ an bɛnna bɛnkan minnu nka karamɔgɔ i b'a dɔn kabako min kɔnɔ b'a la an taara se Mɔrɔviya kɔnɔ an bɛ jigin cɛ min fana ka so ale k'a de tɔgɔ y'o fana bolo ko Hamada n t'a bɔ yɔrɔ dɔ ye dɛ nka ale k'a de tɛ si Mɔrɔviya a bɛ taa si Siraba ne ko n ka jeliba ma n ko jeliba n ko nin cɛ nin ye ko kɛ ne ɲɛna kɛmɛ kɔnɔ ne t'a dɔn ka n den bɛ sɔrɔ cɛ o suma k'o dugumajɛ jigilamɔgɔ dɔ de filɛ ka ne wele sisan k'a mago bɛ ani ne kɔrɔkɛ ka ɲɔgɔn ye n ye bonyaba da ne ka dɛ ne tɛ Hayidara dɔn ka so ma ko ne kɔni y'a sigi ɲɔgɔn ne t'a ne ka Hayidara seginna waati dɔ la ne fila saba ka kaba ka ko dɔ ne t'a dɔn ko e tɛ Hayidara dɔn ko e de tun bɛ Hayidara ma tanu i bɛ Hayidara n ko Hayidara ka fɛn ka di ne ye o mana kɛ fɛn o fɛn ye o ye an yɛrɛ ka jamana ta ye o tɔnɔ tɛna taa bɔ ka taa Iran o tɔnɔ tɛ bɔ ka taa ba ka min de kama ne t'a dɔn ka sɔrɔ n ko nka ale ka di komi ale ye jeli ye ale bɛ Mali i tɛ jɔ ka fɔ ne y'a fɔ ale ka di karamɔgɔ kabakora belebele ye min ye i b'a dɔn jaw y'a sɔrɔ ale ka di ma deli u ko ale ye siɲɛ 14 de kɛ Hayidara ka sɔrɔ ale ka di kɔni ye Hayidara ye sa an bɛ segu ka ye janfa kana don ko a sɔrɔ o tun bɛ ɲini fɛn min nɔfɛ a sɔrɔ la komi filimu tɔ ma turu ni ne fɔ ne dan ye ne ale ka di yɛrɛ ɲɔgɔn na nka su ma ko dugumajɛ an bɛ 115 nan sanfɛ don dɔ ne kɔrɔkɛ de bɔlen filɛ n'a ka hadisa kura ye ko dɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa ale fɛ yen jamana ne ma maa ba nin tɛ n yɛrɛ dɔn ba nin tɛ ko u taara kuma caman fɔ ale Hayidara o bɔtɔ la ko komi ale tɛ maa bɛɛ dɔn nka ale ka alikadi n'o ye ale ka segu jeliba ye k'o bɛ Mali ko alikadi ko e yɛrɛ min filɛ nin ɲɛfɛ n ko alikadi n kɛ maa ka ɲɛmɔgɔ ye dɛ ne sigira yɔrɔ jumɛn don jumɛn kuma jumɛn na a kɛra ni n kɛ maa ka ɲɛmɔgɔ ye n'i kan bɛ ne ma ko e yɛrɛ min filɛ nin ɲɛfɛ k'e tɛ Maliyɛn ye o k'e ye kɛrɛfɛ jamana na ko alikadi i ma fɛn jɛ ka tɛmɛ min kan o dɔrɔn serifuya wa an bɛ so a la so kɛnɛ ban pewu n ko an bɛ tɛ so n'ale bɛɛ de ka dugu kɔnɔ n'i ye finman ye ara i bɛ sigi suma na serifuya n'i kana bɔ i ka sɛbɛn ka fɛn na ka taa la ne karamɔgɔ ni ne den ko ne ko alikadi ma ani Hayidara bolo donna lɔgɔɲɔgɔn kelen kɔnɔ u bɛ don mobili kelen yɛrɛ kɔnɔ ko nka a taa baraji tɔ dafaba n'a ye mɔsiw kɛ kɔfɛmɔgɔ ye ko a taara alikadi min tɔgɔ ta k'a di Hayidara ma ko alikadi tɛ kɔfɛmɔgɔ ye dɛ alikadi
haydara do haydara yɛrɛ haydara ye nka n'i bɛ faso janfa ma ɲini alikadi do dɛ n'i bɛ faso janfanti ɲini alikadi do dɛ alikadi ka janfa ma daminɛ bi ma alikadi bila nin janfa in na dɛ ko haydara sera k'i sɔn cogo di k'i sigi k'a lajɛ fo alikadi gɛrɛla ka t'i bolo da an ka bilije tobina kan foroba nafolo bɛ yɔrɔ min na doyen ni dilo taxi bɛ taa yɔrɔ min na ko conseil cɛ 80 ni kɔ sara bɛ bɔ yɔrɔ min na k'ale sɔnna k'a to cogo di alikadi ka gɛrɛ fɔ yɛrɛ wa ko n'a bɛ ka alikadi ɲini ko alikadi sigilen filɛ y'a ɲɛkɔrɔ dɛ alikadi yɛrɛ k'a ka jeliba taara min fɔ a ye k'o tɛ dɛ ko alikadi yɛrɛ sigilen filɛ a ɲɛkɔrɔ wa ne de ni kumakan in sera k'a se yɔrɔ sɔrɔ a na sɛbɛn jano dɛ i tɛ alikadi ɲini Bamako ba i ka nin d'a ma ale de ye maliyɛnw bila u k'u da fa ne masaw la jɛ ka fɔ sanfɛ ko ne ko k'u bɛ min na ko tiɲɛ tɛ ko ni tiɲɛ don ko an faso filɛ bolola san 10 kɔ dɛ duwawu ye su joli bɔ u ka su yira an na ta u kana kɛ badiri kɛlɛkɛyɔrɔ mɛlɛkɛw ka su ɲɔgɔnna ye dɛ k'u ka su de yira an na ɲɛŋɛ duwawu ye minnu bɔ ni donsow ka marifakisɛ tɛ wolomasiri tabaw ka duwawu ye su minnu bɔ kuma kɔni bɛ k'a bɔ ni kafiri marifa y'a ɲɛna don o don a fana ko k'a nalen bɛ de ko jihadu bɛ fiye aw y'a bolo arabu ye ka wari de minɛ kufa ye kɛwale de kɛ ka wari minɛ a bɛɛ tɛ minɛ ko kuma ko ne ko a ma ko duwawu min tɛ tiɲɛ ko nin de don ko duwawu sara ma 200,000 ni kɔ bɔ ale ɲɛna Mali kɔnɔ wa se ma jɔ ma kɛ 200,000 ni kɔra ka se kɛ k'a ta Mali kɔnɔ bɛɛ ɲɛna Mamadu Diko ka salon kɔrɔ wa k'o ka dɔgɔ duwawu sara duwawu dun tɛ ka su bɔ a tɛ kisɛ sa a tɛ ji d'a ma a tɛ to d'a ma a tɛ na d'a ma hali a y'an nɛgɛ k'a bɛ se ka sanji min lase a ma ja a tɛ ɲɛ dɔ sanji ko an t'o duwawu ko in ɲɛɲini n ko nka alikadi ne kan tɛ ma ayi e ko tɛ alikadi e tɛ n kan tɛ ma n ko ne tɛna n kun kɛ service d'enseignement kɔnɔ wa ayi n ko ne kan t'o ma Musa Jawara o t'a ɲɛ dɔn o n ko ne kan t'o n ko baba juji wa e ko ne ko k'o ye hakɛ to ne ma d'a la n'o bɛ dɔn ka d'a kan o dalen bɛ min na fo min b'a ka kitabu in kɔnɔ nin ma sɛbɛn o tiɲɛ bɔn ma sɛbɛn ne bɛ to Yakuba Dugu de wa o bɛ ka ɲaamɛtigi jigitɔ ye Dibira a kelen ɲɛ b'a la maa tɔ jigitɔ ne kan t'o Umaru Murutigi i ka so alakaw ka denmisɛnnin kun gɛlɛn to yen ta ɲinina don n ko ta ɲinina don o habiyaw ka kulisi sen tigɛ tile fɛ ka bara tigɛ su fɛ tabali kan olu ko tɛ non olu fɛ kuma bɛ an sen na suma olu ko tɛ mutar o kama karamɔgɔ ko an ma ko kɔlɔlɔ kɛlɛlaw tɛ ayi o ka ba bɛɛ lajɛlen an tɛ yan min b'a yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wa a y'o ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ banɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kan o tɔgɔ ye ko Mande Baba Moro ka jamana sigilen kɔnɔ ko ni ɲɛmaaw sɔnna ni Baba Juji sɔnna ni lakalanikɛlaw sɔnna kamati cɛ 250 tabali kelen na soba kelen kɔnɔ chrétien cɛ 250 tabali kelen na soba kelen kɔnɔ silamɛ cɛ 250 tabali kelen na soba kelen kɔnɔ ko an ka ɲininkaliw kɛ ɲɔgɔn na ka jaabi di ɲɔgɔn ma bonya kɔnɔ majigi kɔnɔ o babito ne de ye n kɔrɔw ka ci lasela ye o ne de ye n kɔrɔw ka ci lasela ye o tuma ni u ye mikoro in di sa n'an ye foli ka jama la hinɛ k'an ka maakɔrɔw bonya yirali seko bɛrɛ kɛ jama kuma fɔ kana kuma laban min na n ko kama maakɔrɔw bɛɛ ka worotana n'u ka jisoli ladon kamakaw cɛra n'a ma ɲa ko bi ye donba ye
an sigin bɛ jamanatigi ɲɛkɔrɔ an sigin bɛ maliden ɲɛkɔrɔ mandenkaw tulo b'an na diɲɛ fantan ni naani fɛ n ko ɲininkali a sira ma di ne ma dɛ nka ni sira dina ne ma tuma min na ko ne ka ɲininkali kɛ n ko ne ka ɲininkali bɛ tɛmɛ mɔgɔ min a tɔgɔ filɛ a tɔgɔ ye ko an fa caman mɔkɛ bu ye Hayidara n ko ne bɛ n ka ɲininkali ka d'a kan ko n ye ɲina mawuludu kumakanw mɛn wa siga t'a la hali n'i y'a sɔrɔ anw ta in tɛ k'a sɔrɔ ko ne da an bɛ lafiya dɔ bɛ k'ale sɔrɔ ko hali ni anw ta in tɛ k'ale sɔrɔ k'o siga tɛ ne la ko dɔ bɛ k'a sɔrɔ ka ɲina mawuludu kuma la k'o kuma an tɛ nkalon da maa la dɛ ayi i yɛrɛ ye min fɔ a n'anw bɛ min dɔn a la anw b'o de fɔ maliden k'a sɔrɔ k'a yir'u la ko n'u m'i dɔgɔyali dabila n'u m'i burujali dabila ko n'a danga segin n'u ma k'u t'a ye foyi ye ni kabako tɛ k'u t'a dɔn k'u ka kira dɔ wa Mali tila a bɛ kira wɛrɛ ɲini na ka tɛmɛ bu ye ne dalen ne fa an tun ye min fɔ alikadi ye n k'a k'a ci lase ma n b'a dɔn alikadi siranna wa ala kɛni cɛ caman bɛ siran a la dɛ n'an kɔni sigira don min na ne b'i ɲininka a la wa min ɲininka kan ka tigiya de d'a kan dɛ n ko cɛmɔgɔ Bagayɔgɔ ko cɛkɔrɔ Bagayɔgɔ mɔkɛ i ni min ye Moribo ka minɛ ni contrat signé e de ye Moribo minɛ o siga kana don maliden na Baba Juji kana o siga minɛ ne m'a fɔ dɛ i yɛrɛ de y'a fɔ k'i y'a ka fanga dun nka o ye kuma dabirilen de ye ka tɛmɛ anw de b'a kɔnɔfɛn dɔn e de y'a minɛ awɔ i ka équipe formelen kɔfɛ kalo 6 cɛ 10 fo ka tɛgɛ da Moribo kan ni min y'i bolo da Moribo kan n'a ma fɔ i bɛ kɛ acteur ye cɛ ma sɔrɔ i ka groupe la cɛ ma se o ye kɔmɔtigi mɔden f'i ye i taara kɔmɔtu kɔnɔ i n'o ye contrat signé o ko siga kana donna min na fewu k'i bɛ kan min mɛn ko bamanankan don k'i bɛ min mɛn ko ne tɛ nka i ka kumacogo tɛ ne tɛ ɲɛma an n'a ɲɛma jamana kantigi o taara i ka so i ka laselilikɛlaw ko ani ye heure hakɛ dɔ kɛ so kɔnɔ a bɛ ka kuma an kɔni t'ale ka arabu ma kɛ ko kalama dɛ ko n'i y'a sɔrɔ a mɛnna jihadisi ninnu cɛla n'a bɛ don min arabu kan na an t'o kɛ nka cɛkɔrɔ mɔkɛ kɔni cɛmɔgɔ ko k'i b'a mɛn nka cɛkɔrɔba ko i b'a mɛn o ma kɛ baasi ye nka cɛkɔrɔba sara ni fɛn dɔ kunba ye an tɛ fɛ i kɛ fana ka sa n'a ye malidenw na i b'a mɛn i t'a fɔ ka da mun de kan kan ye mun de k'i la i ye mun ye kan i t'a fɔ n ye n'i y'a sɔrɔ suraka kan in bɛ se ka ɲɛnabɔ an da jɛ k'o suuru ka joona i sɛbɛ ban bɛ kan masa dɛ an bi segin ko i t'a fɔ maliden ye hali bi dalaminɛw de bɛ bolo i dun bɛ kan mɛ tɛ baasi ye an bɛna ne fa an caman mɔkɛ ɲina i ye kuma dɔ fɔ mawuludu la makaritɔ kumaw baarɔ siran kumaw baarɔ wa maakɔrɔbaya yɛrɛ kumaw baarɔ koyi nka ne fa n'anw ye sirannen kɔni ye kɔni o kɔrɔ ye ko maliden tɔ bɛ ka boli ka dugu gansa kɛ ka d'a kan tiɲɛ yɛrɛ la anw tun ko an ka yatola komini don ko an t'a siran ko dɔn kɛlɛ kɔnɔ kabi don min na i y'i bolo da donso ngɔni kan ko a kuma banna kabi don min i ye donsow bɔ k'u jɔ ɲɔrɔ n ko kɛlɛ kuma banna toloba telefɔni ta joona i kan fa wele a filɛ k'a kɛrɛ fa ɲɔgɔn de ye o telefɔni ta i ka wele nka ne fa ne bɛ fɛ k'i disqualifier dɛ ɲina mawuludi na i ye kuma dɔw fɔ maɲumatɔ kumaw don dɛ ne fa e bɛ k'i yɛrɛ justifier jon de ye k'e ma taa magan i bɛ k'i yɛrɛ ɲɛfɔ jon de ye malidenw don waa tigi bɛ mali kɔfɛ i tɛ bɔ i ka tigi yɔrɔ fɔ an ɲɛna nin ye kabako y'an bolo dɛ e sisan bɛ segin kɔ e fana ka bɔ k'i b'i yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔ dɔ ye k'i yɛrɛ lajɛya mɔgɔ dɔ ye e ma taa magan kun na ne kɔni b'a dɔn Baba Jugu tɛ a ye monsieur le ministre tɛ n ko monsieur le ministre tɛ k'a fɔ k'a tigi bɛ mali kɔnɔ siga dɔ bɛ an k'i yɛrɛ nin bɛ k'an kabakoya dɛ e siran waati o bɛnna an kɔrɔkɛ fana siran waati ma o fana y'a kɛ kolonsenkɔrɔ kuma ye k'u ye dɔ minɛ ka taa datugu u y'a bila kufa de don i t'a tɔgɔ fɔ i da la mun na i bɛ siran jɔn ye i sigilen bɛ nin jamakuluba in cɛla militaire cɛ 40 ni kɔ fɔ cɛ 30 ni kɔ o b'i kelen ka da la an ka lɛnpɔn wari la e bɛ ka siran ka kufa tɔgɔ fɔ i da la cogo di Hayidara bilen i bolo duguma dɛ nka nin tɛ baasi ye an tɛ wuli an b'an fa de nɔ an fa i jɔlen bɛ kɛlɛ danga min na hali laturu masa min b'i ye dɔ tɛ dɛ n ko kolonifilila min b'i y'a kolon na bɛɛ tɛ ayi
beledala min bi ye belela bete nga an ta ɲini belela an ta ɲini laturu la karamɔgɔ an b'a ɲini ko an fa ka du don an b'a dɔn kunu an bɛ min dɔn a ka kunu a yɛrɛ ye min fɔ o ye dɔw ye dɛ wa dɔw fana filɛ nin ye malidenw a tɛ minnu kalama la a ko k'ale de ye moro minɛ ale de ye moro minɛ cɛ tɛ muso tɛ a t'a fɔ kelen a ye Musa minɛ ka sagaminɛ jɔrɔkɔ don k'a la ni kumakan kelen dɔrɔn de ye o kama cɛ o cɛ min sigi a ko k'i ka taa bɔ a ye kumakan in fɔ don kuma de ale ka kuma tɛ a bɔra a mɔkɛ min sigi caman ka ɲɔgɔn ye a ko juma seli dɔrɔn ale fana y'i sigi kelen de kan Musa hakili a ko Musa ko na a ko Musa i k'a dɔn k'a fɔ ko i bɛ ka Mali ani malidenw de mara Mali ani malidenw Musa ko olu de mara diri a ko nka Musa fɛn min bɛ ka e yɛrɛ Musa ni Mali ni malidenw mara a tɔgɔ ye silamɛ wa ne bu ye hayidara faamu diinɛ ko kuma de da o ma bɛn 84 kabadɔni janjo nana a eremɔrɔko sarako a ma kan Musa ni ko ne ko an karamɔgɔ ma an ka ɲɛmaa ma ko sanga wuli ko sanga ba dɔ tɛmɛna dɛ a tɛ bi Musa bɔ ka bɔ yen musokɔrɔbaw ni denmisɛnninw jama fanba ko k'an na sayi Amadu tun wa ngon mi tan sigi an ka bulo la k'a lajɛ anw fa bɛna an ma fama fiyewu f'an fa ye telefɔni ta a y'a ko k'a ye Hamadu ko Hamadu a k'i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ se n ka so Amadu ko jɔn don a k'i ko Amadu k'a ma ko kɛlɛ ɲagaminen don ko ma nettoyer dɔw ye dange tɛgɛ ma da dɔw kan a ko Amadu i fili la Amadu ko n'a t'i ɲɛna k'e de ye Musa minɛ Amadu i ma Musa minɛ i tɛ Musa minɛ cogo dɔn Musa ka minɛ ni ko banna de ka t'i ma Musa minɛ koyi n k'a f'i ye i ma Musa minɛ Amadu i b'i kale i ka teni na k'i kale i ka marifa la k'i kale i ka fugu la k'i kale i ka danbe la k'a fɔ ko i bɛ yɛlɛ kuluba don min ni birisi a ma sɔn a bɛ Bamako tilancɛ da joli la tɛgɛ bɛ da Musa tɛgɛ tɛ da wa birisi i bɛ ɲininkali kɛ jɔn don ne ka lamuso den ne y'a di Musa ma garde corps yalla n bɛ min fɔ a sɔrɔ nka o kɔrɔ tɛ ko n bɛ fɛ ka birisi de kɛ président ye ne k'i kana an ka ɲɔgɔn ye i b'a fɔ ne ma ko i ma tila nettoyer dɔgɔya fɔlɔ nettoyage i yɛrɛ ma sigi fɔlɔ aw mɔgɔ saba de tɔgɔ kina jɔ marifatigi bolila ka t'i ɲɔngir'a ye o ye contrat a ko ne ko ɲɛmaa ma i taar'i ɲɔngira an t'a dɔn a ye min siɲɛ nka sen na a bɔlen filɛ nin ye a ko k'ale bɛ douanier sara a ɲɛjɛ kan a ye malidenw wala n ko ne fa ko k'ale bɛ Mali douanier sara a ɲɛjɛ kan fo a y'i kale wallahi ne fa safurulayi caman fɔ dɛ kɔlɔsi siɲɛ 2100 safurulayi nanen tɛ baasi ye